Bonsoir, bonsoir les gens. Donc, bi su in na, an bɛna continuer an ka Python tutoriel. Donc, bi tutoriel bɛna boli Python list de kan. Donc, Python list, vraiment, c'est pas aussi compliqué k'a faamuya. Donc, an bɛna lajɛ k'an ka IDLE dayɛlɛ comme toujours. A kana ɲinɛ ka abonner page la walasa n ka page YouTube ni n ka page Facebook la, bien sûr, walasa a ka se ka continuer ka dɔn dɔn Python na en tout cas. Parce que nin n ka épisode 19 nama nin ne ma fili. Donc, a bɛ se ka segin kɔfɛ ka taa tɔw lajɛ fɛnɛ pour a ka se ka dɔ faamuya. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ, komi n y'a fɔ cogo min na, an bɛna boli bi Python list de kan. Donc Python list filɛ nin ye. Donc pour que k'ale définir, c'est aussi simple que ça. I dan ye k'i ka variable tɔgɔ di, tɔgɔ min ka di i b'o d'a ma. Donc je sais pas, n bɛ se ka kɛ liste liste 1 par exemple. N bɛ se ka liste 1 di est égal à, présentement, pour que a ka dɔn ko liste, il faut le mettre entre brackets. Donc c'est ça, les brackets. Donc mun y'i diya, i bɛ se k'o don. N'a ye ne diya, bon, n bɛ se ka nombre don, n bɛ se ka fɛn mun don mun yɛrɛ ye n diya quoi, ou bien tɔgɔ par exemple. Sisan n bɛ se ka a don yan nɔ CD, et puis o kɔfɛ ka virgule kɛ yan nɔ, ka 13 sɛbɛn yan nɔ, ka virgule kɛ yan nɔ, et puis yan nɔ, par exemple, je sais pas, n bɛ se ka Burama sɛbɛn ou je sais pas, n'importe quoi. Donc vous voyez, i bɛ se ka mixer. N'a y'i diya, i bɛ caractère don, n'a y'i diya, i bɛ nombre don, bɛɛ bɛ e de ma, o bɛɛ ye ka choix de ye. Donc là maintenant, je peux écrire, je sais pas, Bobo par exemple. Donc mun ye mun jɔ, o de don. Donc sisan n bɛna 20 kɛ yan, mais nin liste désordonnée de ye. Sinon généralement, n'i bɛ liste créer, i b'a kɛ liste des nombres ou liste des noms seulement. Mais bon, nin liste désordonnée k'a yira la k'e bɛ se ka liste kɛ ka fɛn wɛrɛ bɛɛ kɛ quoi. Donc c'est pour ça. Donc là présentement, ni bɛ fɛ ka n ka liste fɛn kɔnɔnaw sɛbɛn. Donc il faut savoir que liste la sisan présentement, compteur bɛ daminɛ pour que k'a dɔn, parce que nin na nin bɛ jate comme liste fɛn kɔnɔna fɔlɔ de ye nin ye, 14 ye filanan ye, et puis Bobo ye sabanan ye. Mais problème min bɛ en programmation, a bɛ fɔ ko index 0. Donc Python ka programmation index 0 ye. Donc a compteur bɛ daminɛ 0, 1, 2, 3, 4, ainsi de suite. Donc par exemple sisan, nin bɛna bɛn an ka index 0 de ma. An ka fɛngɛ valeur variable fɔlɔ fɔlɔ, o bɛ bɛn an ka index 0 de ma. Donc pour que ka se ka o afficher, par exemple sisan, n bɛna exemple yira, n b'a kɛ print entre parenthèses, comme aw bɛɛ bɛ print dɔn ka kɔrɔ. Donc c'est pour ça. Donc ni print kɛ sisan entre parenthèses, an ka fɛngɛ, an ka liste tɔgɔ ye liste 1. Donc il va falloir faire appel ka liste 1 tɔgɔ wele pour que ka se ka kɔnɔna fɛnw bɔ, liste 1, n'est-ce pas? Donc liste 1 na sisan, an b'an ka bracket in kɛ sisan. Donc an bɛ fɛ ka jumɛn de afficher? N'o ye CD ye. Donc n'an ko k'an bɛ CD afficher sisan, aw yɛrɛ ɲɛ b'a bila sisan, CD bɛ ale de ye élément fɔlɔ ye. Mais comme n y'a fɔ a ye, comme élément fɔlɔ Python na, ale ye index 0, donc a bɛ daminɛ 0 la. Donc par exemple sisan, ni n ko n bɛna 1 don yan nɔ sisan, comme nin afficher, par exemple, si je fais run, a bɛna taa 14 de afficher au lieu k'a ka CD afficher. Donc a y'a lajɛ ka ɲɛ. Donc ça me dit de sauvegarder. N bɛ taa n ka bureau sanfɛla la, et puis ah, yɔrɔ yɔrɔ a bɛ se ka sauvegarder. Ne bɛ n ta sauvegarder généralement Python tuto, si je ne me trompe pas. Où est ça encore? Python tuto, et puis je mets ok, liste 1, ok, sauvegarder. Puis ça a été sauvegardé. I m'a ye, ça ye 14 de affiché au lieu k'a ka 6 de affiché. Mais par exemple, ne seginna ka na sisan nɔ k'a bila 0 la, parce que n bɛ n ka élément 0, o de bɛ bɛn fɔlɔ fɔlɔ ma en Python. C'est ça. Donc c'est pour ça que je vous ai dit que c'est index 0, vous voyez? Donc là maintenant, a bɛ 6 de affiché. Est ce que, donc par exemple sisan, ni ne bɛ fɛ ka 30 mun filɛ nin ye, comment afficher sisan? Bon, a yɛrɛ ɲɛ b'a la, o bɛ bɛn élément quatrième élément de ma. Donc pour que n ka ale afficher sisan, il va falloir que n ka 3 de don à la place de 0, vous voyez? Donc si je fais run présentement, ça va m'afficher les 30 comme j'avais dit. Est ce que vous voyez? Donc c'est ça. An tɛna bi tutoriel jan, an bɛna bila yan nɔ. An cɛ ka kulomajɔ la. Ne ɲininkali fɛn fɛn b'aw la, aw bɛ se ka poser, et puis a kana ɲinɛ ka abonner page la également. Merci Konatec.